Horonya jabrani swanti bache musu dimsen ani mabakoro mali kono mali kokan fuli ani tandu walimando ni watina ambi ake kanyeshi au berajile ma au manaye giju gijila kirawni nabijmo chenta ba sidna shokmar sidu kulubali faruku ayatullahi fi dini alaka mpamrufu shilay wati dankele alaka dana jomba jondo chela nisangina fuli bidi anaka demya fana bira jilema fu yanfu islamia du bakono herma kono nere korlala bako jikoroni yanno kubeka u bismillah hankabi sibiridu bomanaga kuna funi keneka anglena la siriflana ni u islamia kalu duruna anglena ukli worola bi bakeliza kamena ni binani sabakiraka hijra sanjachila anduna kli ulufla shula Okele fana bena Desembre kalo kile tan ani kele masan bafla ani samgani kele Nabila Isaka bangni sanjachila bi kunafunu bina kuma ikumadin islamia kunana kunafunu katase jamana kunana kunafunu hagaja jamana kokan kunafuni chama fana bi yano ula au beka au bismillah au kunafunu kene kan son amna u fese au ye kele Kabe kunu jumama ni obena la siriflana kile duru ma bakelensa kemenan binani sabakraka hijra sanjachela Desembre kalo kile tan sambafla ani samgani kile wajulu kene bilebile osigila kuluningo ale ntulanji kene ba o sanve ala sona kuluningo na alamunu cheni muso demsen ani mabakoro ubrajile fana bula kanani wajulu kene bayin anyanamaya o kakeni lako gelon wisa bilebele uka bilebele sidna shakmar sidu kulubali faruku chekele minni alede nigla wajulu yebi ni akemeka iduru mamudu dini nkoro fo dini drapo ka filefile jien tongu nan brajile fe nati sran jalakilibaka jalakilinye ayere mase ka kene lasoro o femi ye ustaz Mukhtar Berte ale koni ye kuluningo ko nyana fimbo o akumamna ni Ustaz Mukhtar Berte ni ale raye kene la sorosa kalandun ye uka seko ani uka dongo jirani darsu diuye ko fe krofo bladile ka soro ka fara nywanga kadi Ustaz Mukhtar Berte ma o juma fana tumbe no tebe horonya tola ale ni jamunu nana ka boy aw ni bladile ka je ka anyamada o dowfe Révolution Ikmaldini Islamia kalambulo mimbe kuluninko kafara Ikmaldini Islamia bulufara mimbe kuluninko kan ni oye a komite olude ni wajulu kene bilibili nabe kunfo iti a wajulu kene la kayira kuluninko ani alamunu bela jelena kafo Ikmaldini Islamia kalambulo bi uka sigidala wajulu kene nyenemara Ustaz Mukhtar Berte fe sabu faruku masega kene soro ka sabu ke darura olu koninye Ustaz Mukhtar Berte bisimlale wati mina kalandenw u fana nara u ye min kalanso kɔnɔna kana o fɔ anw ye kelen kalandenw tɛmɛnen kɔfɛ Ustaz Mukhtar Berte ale fana sɔrɔla ka kuma ta a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la a ye faruku jɔyɔrɔ yira ala ka diinɛ kɔnɔna la badanzigira kɛnɛ o kɛnɛ ka n'anw ŋɔna belebele ɲɛ an bɛ ɲɛfɔli kɛ ala ka jɔnw ye bilahi bari hali ni ye nin kɛnɛ in sigilen k'a sigi baw ye i b'a dɔn nin kɛnɛ in ma sigi ko garibuw de bɛna wajulu kɛ yan nin kanu ɲɔgɔn kɛlɛ ninnu ma n'u sigi ko garibuw de bɛna wajulu kɛ yan nin bɛɛ sigida de ko ala ka yamaru bina cɛ min ye wajulu bɔ fisigi fasaka la ka ni fiyɛ silamɛya kɛnɛw la ka silamɛya kɛnɛw kɛ tilegan tile nin kɛnɛ sigida de o Shekmar Seydou Kulubali tarima o la ni kɛnɛ sigira Faruku kama ko Faruku de bɛna nin ju in ɲɛnamaya ni baara ninnu donna ka sɔrɔ belebele ma hadara an fɛ fɔlɔ an bɛ daru la jira kanuɲɔgɔnw na bilahi abadenw nin kɛnɛ in foyi ti don Faruku n'a cɛ ni daru la tɛ bilahi e kan ka dɔw la tɛ sa an filɛ terrain min yɛrɛ kan nin ye ni terrain in ye Faruku seere laara jɔ don k'a ye ala ka diinɛ lase a 12
ni terrain b'o seereya kuma tɛ adamadenw ma bilahi fariku ye sigiko hakɛ min kɛ yan kulunungɔkaw y'o seere wa ni terrain yɛrɛ y'o seere bilahi n'a fɔra sigi kɛ m'o kɛnɛ kelen kan wele bila m'o faruku de ma ni m'o ye kɛnɛ kan waati daminɛ darula don bilahi ɲɔne cɛ jumɛn ye ni wajulu kɛnɛ ka kan bilen anw ka dɔnni n'an ka yeta ni faamu na bi kɔni ka tɛmɛ Sheikh Umar Seydou Coulibaly kan n'i y'a mɛn wajulu kɛnɛ a ka nɛgɛ minɛ cɛw ni musow fɛ sifinw fɛ boli ka kɛ a sira kan bilahi ni akiru zamani in don ni waati laban in Ala sɔnna a sabatira tuma de wa Ala ma sɔn k'a bonya sabati fiyewu fa y'a nujuru di Sheikh Umar Seydou Coulibaly ma n y'o de fɔ diɲɛ bɛɛ c'est-à-dire adamaden bɛɛ diɲɛ kɔnɔ ni Ala ko a bi bonya min d'i ma o y'i kelen ta ye tari m'a faamu o b'a sɔrɔ a ye dɔ di dɔ ma a ye dɔ fana di dɔ wɛrɛ ma sabu bonya y'a bolo kɔnɔfɛn ye a b'a tila a ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya la min bɛ na Ala yɛrɛ ma Mohamed nin yɔrɔ in na an b'a fɔ kuma o kuma an b'a nɛn don a kɔnɔ k'a walawala dɔɔni n'a fɔra Faruku ye wajulu kɛnɛ bɔ fisigi fasaga la a t'i b'a fɔ wajulu kundi kɛ k'a ko Faruku nali ye n y'o f'i ye siɲɛ caman bilahi Ala ta tiɲɛ wulibali a 12 a tun bɛ lase jamana in kɔnɔ yan yanni Sheikh Umar Seydou Coulibaly nali cɛ bilahi cɛw fɛ minnu fatura a caman cɛw fɛ minnu bololen don hali sini Mali kɔnɔ yan bilahi jogo ko 12 k'a lase silamɛw ma silamɛya jirali a tiɲɛ 12 a wajulu kɛnɛw a sigira nin jamana in kɔnɔ yan ka kɔ Faruku ɲɛ Coulibaly tɛ Mohamed mago bɛ mun na ka jiri la Ala y'o cɛw bonya n'o waati ye u n'u ka bonya a fatulen u n'u ka bonya bi kaburu kɔnɔ yarabi Ala k'u k'olu ka saraw la wa a ɲɛnama minnu b'an bolo wa Ala sɔnna a ɲɛnama yiriw n'u ka bonya don nin waati in kɔnɔ fɛn fɛn jɔra ka Ala ka tiɲɛ dɛmɛ ka Ala ka tiɲɛ jira k'a lase i seko dama jira la 12 bilahi Ala b'a jiri la k'i y'ale ka tiɲɛ dɛmɛ o bololen caman bi yan Mohamed an de wajulu cogo nɔfɛ mais silamɛya yɛrɛ kɛnɛw ani wajulu kɛnɛw Faruku de ka nali sababu la nin waati laban in na Ala sɔnna a bɔra fisigi fasaga la nɛgɛ kaɲa fu sanga 30 ni wajulu kɛnɛ in kun cɛra ni duwawu kolo gɛlɛnw kɛli ye dugutigilakaw olu kumara baara labanw na alimami minnu fana tun bɛ kɛnɛ kan olu ye u ka duwawu kɛ o kɔfɛ sa maa caman olu ye layidu ta ka fara Ikmaldini Islamiya jɛdenw kan an ka jɛn ka mɔnɛ bɔ Ala ka diinɛ la alhamdulillah rabbil alamin an b'a deli Ala fɛ yarabi wajulu kɛnɛ caman Ala ko nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye belebelew ka belebele si kuntalajan hɛrɛ ma Ala k'o di ani a bɔnna bɛɛ lajɛlen fana ma an bɛ tɛmɛ ni jamana kɔnɔna kunnafoniw ye ka kɛ ni sigikafɔba min ni o kuma mɛnna k'a fɔ fo Ala sɔnna ma bi marabolo ni o ye kominiw ye olu taw nun donna bi sibiri na desanburu kalo tile 11 fɛn min ye farancɛla fanga jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita alamusa tɛmɛlen desanburu karo tile 9 a ye lase kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma a ye a fɛ ta fɔ sigikafɔba in ale baaraw cogoya la o jumasina jugu fana ye o kumabaw tɔmɔ an ye ka walawala an ye bamanankan cɛɲin na aw ni ne bɛra lajɛlen ka jɛ ka o jumasina jugu ka walawalaliw lamɛn a ye farancɛla fanga jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita ka kɔrɔfɔ minnu fasiri Desanburu kalo tile 9 san 2021 Colonel Asimi Goita Mali waati la tɛmɛ fanga maa ɲɛma a ye a ɲɛsin a ka jamanadenw olu kɔni ma Mali waati la tɛmɛ fanga maa ɲɛma ye wele bila politiki maa kelen kelen bɛɛ ma k'a fɔ gɛlɛya min bɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka ɲinɛ o gɛlɛya ninnu kɔ ka hakilinaw ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ kelen ni waati na pour sigikafɔba min ni a nun donna an ka jamana kɔnɔna la ka bɛn ni
samedi décembre kalo tile 11 ma bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don a la cogoya min kɔni na ka kɛɲɛ ni colonel Asimi Goita ale ka kɔrɔfɔw kɔni ye a y'a yira an bɛ waati min na iko bi bɛɛ lajɛlen ka ɲi ka sigi ka kuma wa mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw olu kɔni na ka kɛɲɛ ni nin baara ninnu ye sigikafɔba min filɛ nin ye a daminɛra décembre kalo tile 11 wa a bɛ kuncɛ décembre kalo tile 30 san 2021 o kɔni na nin bɛna kɛ kɛnɛ kɔni ye maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ foroba cakɛba kɛnyɛrɛye cakɛba musokulu sifinkulu maakɔrɔbaw ladalamaw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi ɲɛgwɛn ka se ka i hakilina fɔ Mali ka ɲɛta baaraw olu kɔni na colonel Asimi Goita a ka kɔrɔfɔw la hali bi a y'a yira malidenw bi bɛɛ mago bɛ fɛn min na o ye bɛn bɛɛ mago bɛ fɛn min na o ye kiiri kɛcogo ɲuman ye bɛɛ mago bɛ fɛn min na o ye malidenw ka don da kelen fɛ ani u ka bɔ da kelen fɛ colonel Asimi Goita a kɔni ka kɔrɔfɔ belebelew ka kɛɲɛ ni sigikafɔba okumu kɔnɔnaw ye o bolila ninnu kan hali n'a y'a sɔrɔ kumasen caman o fana kɔni yira a ko olu kɔni kɔnɔna la ka maaw hakili lajigin nin kuma bɛɛ lajɛlen fɔkun ye jumɛn kalo tɛmɛnen parti politiki caman olu kɔni ye u ban k'a fɔ olu sen tɛna ye nin sigikafɔba ninnu olu kɔni na u y'a ɲini k'a fɔ kalafili baaraw ka sigi sen kan ka pouvoir ni o ye fanga ye k'a di civil dɔ ma jamana kanu bɛ min na k'a sɔrɔ sigikafɔba ninnu olu ma sigi sen kan sigikafɔ kɔni daminɛra jamana kɔnɔna la an bɛ dugawu de kɛ jaabi minnu bɛna bɔ nin sigikafɔba ninnu na ala ka a kɛ jamana ka ɲɛta jaabiw ye. Ayiwa an bɛ a deli ala fɛ hali sisan cɛkafɔ bɛɛ ala ko sabati maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ tɛmɛ ni jamana kɔnɔna kunnafoniw ye hali sisan o alamisa don kelen ye fɛn min ye an ka minisiri ɲɛmaa ye Dr Choguel Kogala Mayiga ale fana ye senabila kɛ ka taa santoro ni karanti la ni o ye sangaw fɛ n'o ye taama min senfɛ a kunbɛla sangaw fɛ bonya ani karama kɔnɔ wa taama in senfɛ fana a ye baara belebele dɔ fana nun don sangaw ye min ni o bɛna wolo ni kuranko nɔgɔyali ye san ani a lamunu bɛɛ lajɛlen na o kɔ ani san marabolo ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye ladala dugutigiw ka taa se a ko ɲɛnabɔlabaw bɛɛ lajɛlen ma ka kuma hali sisan yiriwa kuntagalajan a bɛ se sabati cogo min na sanni a lamunu bɛɛ lajɛlen na ani lakana badabada o bɛ se sabati cogoya min na aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka o ja kumaba dɔw fana lajɛ sangaw fɛ yen nɔ u ka kɛnɛba min ni o tɔgɔ dalen don yɛrɛma hɔrɔnya tali la ni o ye place de l'indépendance ye cɛw ni musow denmisɛn ani mabakɔrɔw u bɔra ka na yen fa tewu ka minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga bisimila Ala Musa minisiri ɲɛma yɛrɛ kɛlen kɔfɛ ka kɛnɛ sɔrɔ sa u y'a bisimila bonya ni karama kɔnɔna na k'a taarɛ ka taa n'a ye o kɔfɛ minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga yɛrɛ kɛlen kɔfɛ ka kuma ta n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko san ale ye bɔbɔw olu kɔni ka jabala ye a ye u fo bɔbɔkan na ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni a ka kɔrɔfɔw ye sankaw min ma wosonu Mima wosonu o foli ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ minisiri ɲɛma u y'a kanu ka baara belebele min timɛ san ni o ye ka dɔ fara san ale kuranko baaraw kan u taara o baaraw kolobo karili kɛ nka ka kɔn ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛ minisiri ɲɛma ni san ale marabaw ladala dugutigiw ka taa se san yɛrɛ yɛrɛmarakafo ɲɛmaw ma u tun ye ɲɔgɔn ye ka hakilina falen kɛ san yɛrɛ yiriwa ani a ɲɛtaga la minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga ɲɛfɛ san yɛrɛmarakafo 25 ni o ye a kominiw ye a bɛɛ lajɛlen ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan nin kɛnɛ in kan san yɛrɛ dugutigiba a ye kɔrɔfɔw ta ni o ye Yusuf Tarawele ye a y'a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko kuranko min ni jamana ɲɛmaw ye o ŋaniya ta ko olu b'a dɔn k'a fɔ ni minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga ni a ka jamana ɲɛma colonel Asimi Goita kun tɛ ko nin baara in kun tɛ se ka sabati ko wa hali sisan olu b'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan san ale bɛ se ka yiriwa cogo min na kasa tani ko an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan samiya ko jɔrɔ bɛ u la ɲinɛ samiya ma kɛ i n'a fɔ u b'a laɲini cogo min fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ u bolo munna tilema fɛ ka se ka u ka balow sɛnɛ ni o ye subahana mansinw labaarali ye ko minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o dɔw tiɲɛlen don munna olu bɛ se ka dilan cogo min na ka se ka tilema baaraw kɛ ka se ka samiya ɲɛsigi minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga kɛlen kɔfɛ ka lamɛnni kɛ kelen kelen mais ale min tun ye jamana ɲɛma colonel Asimi Goita ka cilasela sangaw ma san min ni a ma fanba bɛɛ lajɛlen bi balo sɛnɛ
sɛnɛ na minisiri ɲɛma Dr Shogel Kogala Mayiga a yɛrɛ ye kuma ta. Kabini Mali ye indépendance ta fanga o fanga nanana fanga kɔrɔ ɲɛmɔgɔ a n'a responsable b'u sen b'o fɛn bɛɛ la k'u bila kɛrɛfɛ. Le président de la transition Assimi Goïta a ko k'ale b'a fɛ ko kuraya fɛn min kɛra kɔrɔlen min man ɲi an ka n'o kɛ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sigikafɔba min ni o bɛna kɛ fasodenw bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ n'u ka bɔ da kelen fɛ kama n'an ko a ma nanzarakan na Assise nationale de la refondation o min baaraw yɛrɛ nun donna bi décembre kalo tile 11 na minisiri ɲɛma Dr Shogel Kogala Mayiga a ye danabila kɛ o kuma ninnu fana na. K'a fɔ aw ye Assise bɛna dayɛlɛ Assise nationale o ye mun ye Maliyɛnw ka ɲɔgɔn kumaya aw b'a fɛ Mali ka taa sira min fɛ a y'a fɔ Bamako yɛrɛ région bɛɛ b'i ka délégation bila ka taa le 27, 28, 29, 30 décembre. O yɔrɔ la sa minisiri ɲɛma Dr Shogel Kogala Mayiga kɔni y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se ka i da don Maliko la a ko Mali tɛ se ka taa ni an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka jɔyɔrɔ dafa tɛ wa an bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan munna ka se ka siniɲɛsigi ɲuman k'o dilan an ka jamana ye ni kɛnɛ belebele in bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kuncɛ ni duwɔdenw ye sa munna yɛlɛma masa bɛ se ka yɛlɛma kɛ an ka jamana ye cogo min na hɛrɛ la. Hali sisan jamana kɔnɔna kunnafoniw na kibaruw mɛnna k'a fɔ fɛn min ye farafinna tilebiyanfɛ jamanaw ka sɔrɔ ko jɛkuluba CEDEAO k'a fɔ ni ala ye sini kari jira an na décembre kalo tile 12 u bɛna sigi ka kuma a jamana ɲɛmaaw ko don Ghana jamana kan u ka faaba la Accra. Ala sɔnna u bɛna kuma fɛn minnu kan u ye Mali ale kunkanko kunnafoniw ye ka taa se Laginɛ jamana ma. Mali kunkanko kunnafoni minnu bɛ a la o de ye hali sisan kalafiliko a bɛ minɛ minnu kɔnɔ ani ka taa se fana u tun ye ɲanki min ta ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ka danbɔ Faranjila fanga jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta la ani minisiri min ni o fana bɛ Mali ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛw kunna. Ala sɔnna o ɲanki berew fana u bɛna sigi ka kuma hali sisan o ko tɔ fana na. O juma sinajogo hali sisan ale bi ɲɛ walawalaliw kɛ an ye fɔlɔ sani sigi k'a fɔ ba in yɛrɛ ale yɛrɛ cɛ aw ni ne bɛɛ lajɛlen k'a ka kɔrɔfɔw lajɛ. Farafinna tilebifɛ bolo jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba CEDEAO maaw ka lajɛrɛ ta ko 60 min ni a kan ka sigi sen kan dimanche décembre kalo tile 12 a baara kumabaw bɛna boli Mali kunkanko kibaruyaw ani Laginɛ kunkanko kibaruyaw olu kɔni kan. CEDEAO jamana ɲɛmaaw bɛna sigi Accra Ghana ale dugukolo sanfɛ ka bɛn dimanche o fana kɔni ma u ka programme kɔni na i b'a ye k'a fɔ u bɛna kuma kosɛbɛ Mali kunkanko kibaruyaw ani Laginɛ kunkanko kibaruyaw olu kɔni kan. Ni jamana fila minnu filɛ kabini fanitigiw ye fanga ta a jamanaw kɔnɔna la u kɔni dulonna k'u sen bɔ fɛn min ye CEDEAO olu ka baara kɛta kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔni na i n'a fɔ CEDEAO yɛrɛ sariyaw olu bi a ko kɔni fɔ cogoya min kɔni na. Ka kɛɲɛ ni barodalasigi dɔ ye Nana Akufo-Addo ni o ye CEDEAO yɛrɛ maa ɲɛmaa ye bi wa Ghana ale yɛrɛ fana jamana ɲɛmaa fana kɔni don a ye lase kɛ k'a fɔ Mali gouvernement ani Laginɛ gouvernement maaw tun ye délégation dɔw kɔni wuli ka se ka taa ale kɔni rencontrement ni waati ninnu kɔni na wa u ka ɲaɲe ninnu kɔni kɔnɔna la fɛn caman olu kɔni kɛra wa kuma caman o fana kɔni fɔra a ko olu kɔni senfɛ a réunion ninnu kɔni kɛra o y'a sɔrɔ maa si olu kɔni tun ti a kɛnɛ kan. Mali minisiri min ɲɛsin bɛ Mali ani jamana gɛrɛw olu cɛ taama ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ale fana ye ɲininkali caman kɔni kɛ fɛn min ye Ghana jamana ɲɛmaa Nana Akufo-Addo ale kɔni na ni waati in na hali n'a y'a sɔrɔ jaabi jɔnjɔn olu kɔni ma di nka Ghana jamana ɲɛmaa kɔni y'a yira k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin Mali jamana o kɔni ma. Laginɛ kɔnɔna la fana i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba o fana bɛ nin waati ninnu kɔni na ka sabu kɛ ɲininkalibaw olu b'a la k'a kɛ nka jaabi jɔnjɔn olu kɔni t'a la k'a kɛ nin waati in kɔni na sa CEDEAO jamanaw ka lajɛrɛ min bɛna kɛ bɛɛ kɔni sigilen don ka i kulo nɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ a kɔnɔna la pour kuma minnu bi fɔ an ka se ka faamu dafalenw ka olu kɔni sɔrɔ cogoya min na. Ghana jamana ɲɛmaa kɔni ye i profiter k'a fɔ nin waati in kɔni na u ka dɛmɛ fana bɛɛ ka taa Niger ani Sierra Leone olu kɔni ye wa u y'a ɲini fɛnɛ k'a fɔ hali sisan miniti kelen tasi bila foli ka kɛ ka ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ma. Bisa faso Mali yali anw ka ko bɛna kɛ cogo di CEDEAO
jamanaw olu kɔni bolo. Nin jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen a bi sɔrɔ CEDEAO ka lajɛrɛ mana ban dimanche décembre kalo tile 12 Ghana ale dugukolo o sanfɛ. Ni de bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali ko kan kunnafoniyaw lasɔrɔ an ka jɛ ka bi ja sɔrɔlenw lajɛ. Benin jamana kɔnɔna la an bi nɔnkɔn kari kɛ ka don yen Irekia Madugu musodo min ni a ka kiiriw bi senna ni waati in na kiiriso fɛ. An ko kiiriso min ma Cour de répression des infractions économiques et du terrorisme. Nin kiiri ninnu yɛrɛ sigira sen kan ka bɛn juma décembre kalo tile 10 ma san 2021 ni musoba in minɛra san 2021 marisi kalo tile 3 tɛmɛnen ka sabu kɛ a b'a la ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin banbaaci wale tigilamaw ma wa Benin ale kiiri minisiri kɔrɔ o fana kɔni don ka fara maa 5 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kan u bɛɛ lajɛlen kɔni nɔ minɛlen don k'a fɔ u ye yuruku ani jamana janfa waleyaw u ye olu kɔni sigi sen kan. Procureur spécial nin kiiriso in kɔni kɔnɔna la ale y'a yira k'a fɔ Irekia Madugu a kɔni ye banbaaci wale tigilamaw kɔni dɛmɛ ani hali bi ka se ka bisi basa don avril kalo tɛmɛnen kalafili baaraw olu fana kɔni na. Ni maa kofɔlen min fɛnɛ nin ye hali bi jamana ɲɛmaa fɔr Ɲasinbe ale ka ladilikɛbaba don wa cɛbɔ fana kun don avril kalo tɛmɛnen Irekia Madugu Mado min ni a kɔni nɔ minɛlen don ka fara a ka maa kofɔlen ninnu kan k'a fɔ u ye jamana kɔni janfa. O de hukumu kɔnɔna la maa caman y'a yira hali sisan k'a fɔ a ka fɛlɛtɔ maaw la k'a fɔ kiiritigɛlamaw kɔni be ka baara kɛ nin ye u tɛ baara min yɛrɛ kɔni ɲɛdɔn. Fɛn min ye Irekia Madugu ye nin waati in na avocat 6 olu de bɛ a bolo pour ka se ka a lajɛya nin ko ninnu kɔni na. Nin waati in kɔni na sa kiiri jaabi jɔnjɔnw olu kɔni ma bɔ fɔlɔ. An bi nɔnkɔn kari kɛ ka don kɔnɔwari ale jamana kɔnɔna la. Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa Alassane Ouattara ye sɛbɛntiyali kɛ juma tɛmɛnen k'a fɔ nin waati in kɔni na sani san 2023 cɛ u fana kɔni bɛna pétrole bɔ ka o kɔni daminɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na. Nin sɔrɔla koɲɛ senfɛ koɲɛ min ni septembre kalo tɛmɛnen a yirala k'a fɔ ko pétrole caman kɔni yera fɛn min ye kɔnɔwari ale kɔrɔnyanfan fɛ wa pour ka se ka nin pétrole kofɔlen ninnu kɔni bɔ sa u ni société dɔ kɔni ye bolo nɔ bila sɛbɛn dɔ kɔni sigi sen kan. Société min b'o dɔ Italie ale jamana kɔni kɔnɔna la an ko société kofɔlen kɔni ma ko Eni san 2023 ka taa bila san 2024 ye kɔnɔwari fana kɔni bɛna kɛ jamana ye min ka pétrole bɔta bɛna caya kosɛbɛ. Jamana ɲɛmaa ye nin kɔrɔfɔ in lase waati la waati min ni bolo nɔ bila sɛbɛnw fana kɔni kɛra u ni fɛn min ye Eni maaw olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Eni yɛrɛ maa ɲɛmaaba ni o ye a PDG Glujou Descalazi ale fana kɔni ye sɛbɛntiyali kɛ k'a fɔ dɛ san 2023 ni pétrole kofɔlen minnu kɔni filɛ a baaraw bɛna sigi sen kan ka maaw hakili lajigi k'a fɔ hydrocarbure caman bɛ kɔnɔwari jamana kɔnɔna la. N'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ waati min na i ko bi don o don u bɛ se ka barikon 30,000 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka o kɔni sigi sen kan wa wulikajɔ ni cɛsiriw Alassane Dramane Ouattara ka fɔ la o kɔni bɛna kɛ pour kɔnɔwari fana bɛ se ka tɔnɔ caman ko o sɔrɔ nin ko in kɔni na. I ni maaw kɔfɛ société caman bɛ yen diɲɛ kuru kara kɔnɔna la i n'a fɔ Total ani Tulu Oil maaw ninnu bɛɛ lajɛlen cakɛ bondaw ye minnu fana kɔni bɛ kɔnɔwarikaw fɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛliw boloda. Hali sisan jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko kungo kɔnɔla caman bɛ pétrole caman bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na Côte d'Ivoire ale dugukolo kɔrɔ. Tunisie jamana kɔnɔna la u ka faaba Tunis kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bi ta nin waati in na maa caman olu kɔni bɔra ka nisɔngoya taama kɛ ka ɲɛsin bingani waleya ma min bɛ ta ka ɲɛsin an balakaw ma. U ye nin kɛ donna don min kɛrɛnkɛrɛnnen don ka kɛ buna adamadenya hakɛ lafasa o don ye diɲɛ kuru kara o kɔni kɔnɔna la. Ni Tunis ta k'a lajɛ Tunisie ale faaba kɔni don maa bayirika minnu kɔni filɛ nin ye kumakan kelen dɔrɔn
de be u da pankarti olu sanfɛla la u y'a yira k'a fɔ jamana fɛnɛ sen bɛ nin ko in na wa kiiri tigɛlamaw tala ka u jɔ u jɔyɔrɔ la wa ka makun ka kɛɲɛ nin ko in ye o kɔni bi a tɔ de la juguya kosɛbɛ nin don in kɔni kɛra don ye don min ni taasi bila don ka ɲɛsin an balakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bingani waleya bɛ ta ka ɲɛsin minnu ma furuso kɔnɔna la. Bosnie-Herzégovine jamana kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ wasadenw ye sariya dɔ kɔni sigi sen kan sariya min ni a kumaw kɔni b'a la ka caya ni waati in na Bosnie-Herzégovine ale jamana o kɔni kɔnɔna la ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Bosnie-Herzégovine ni ye jamana kofɔlen ta k'a lajɛ u ka baara dɔw kɔni bɛ yen minnu ni olu bɛ jateminɛ forobacaw fɛ ni sariya kofɔlen kɔni b'a fɔ ko ka olu baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ forobaca kɛyɔrɔ olu kɔni fɛ o dɔ bɛ tali kɛ kɛlɛkɛcɛw o tɛmɛnen kɔfɛ kiiri tigɛlamaw ani impôt tigilamaw olu ka bɔ institution commune olu kɔni na nin ko in kɔni kɛlen jamanaden caman olu kɔni ye u ka kamanagan yira wa u ye u ka nisɔngoya fana kɔni yira Milorad Dodika ale ye fɛɛlɛtɔ ɲɛmaaba dɔ ye Serbie de Bosnie ale kɔni kɔnɔna la ale y'a yira ko wasadenw ka nin baara min kɔni kɛlen filɛ nin ye a bi don tariku la hali n'a y'a sɔrɔ a ko kɔni ka ca kosɛbɛ wa dɔw fana y'a yira k'a fɔ dɛ ko nin bɛna kɛ sababu ye ka bɛn ban pewu Bosnie-Herzégovine ale jamana o kɔni kɔnɔna la ka sabu kɛ ko bɛn tɛna kɛ ko la wa nin bɛna kɛ sababu ye fɛnɛ jamana yɛrɛ ni o ye état central ye ko dɔ bɛna bɔ o fanga la kosɛbɛ ka sabu kɛ n'a fɔra k'o ka jateminɛ tɛna boli kɛlɛkɛcɛw kiiri tigɛlamaw ni a tɔw kan ko o kɔni bɛna ko gɛlɛya kosɛbɛ. Ni cɛkɔrɔba kofɔlen min filɛ a dɔnnen don ni politiki ko sira kɔni ye Kenya ale jamana kɔni kɔnɔna la a tɔgɔ Raila Odinga ni maa kofɔlen min filɛ a ye lase kɛ k'a fɔ a fana kɔni bɛna kɛ cɛbɔ ye san 2022 jamana ɲɛmaa kalafili senfɛ Kenya ale jamana kɔnɔna la kalo caman maaw kɔni sigilen kun ka ni cɛ kofɔlen kɔni lamɛn fanga sɛnɛmatɔn cɛba don Kenya kaw olu kɔni fɛ nin waati in na nin bɛna kɛ a siɲɛ 5nan ye a bɛna kanbɔ jamana ɲɛmaaya ɲini nɔfɛ Kenya kaw olu kɔni fɛ a si bɛ san 70 ani san 6 kɔni na an bi waati min na iko bi a kɔni ye lase in kɔni kɛ ntolaci kɛnɛba o kɔni ɲɛkun tilenna na ntolaci kɛnɛ min kun falen don buna adamadenw na minnu bɛɛ tun nalen don k'a lajɛ ni cɛ kofɔlen bɛna mun de fɔ Nairobi kaw olu fɛ ni o ye Kenya ale yɛrɛ faba o kɔni ye o ka maaw hakili lajigisa k'a fɔ jamana ɲɛmaa Uhuru Kayenta ale tɛna se k'a kanbɔ nka ni cɛ kofɔlen bɛna a kuwada maa min na o ye jamana ɲɛmaa ka dangan ye ni o ye William Ruto ale kɔni ye. Hɔrɔnya jabarani suwantiba cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali ko kan jamunu sɔrɔla ka jira aw la ka bɛn bisibiri ma ni de bɛ dansigi kɛ olu la kibaru minnu bɛ an na olu lase aw ma ni o bɛ tali kɛ wajulu ale kibaruyaw la ni waati na wajulu kɛnɛ belebele labɛn bi senna hippodrome fɛ yen ni ala ye sini kari yira an na tɛnɛsu kalangɛrɛ bi sigi bakɔ jikɔrɔni ndolanci kɛnɛba o sanfɛ dɔgɔkun nata sa ni ala sɔnna alamisa desanburu kalo tile 16 belebelew ka belebele Sedina Cheick Seydou Kulibali Faruku a n'a wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya joyilakaw fɛ yen u ka tribini sanfɛ ni ala sɔnna dugu mana jɛ juma na desanburu kalo tile 17 sɔgɔmada kɛnɛ bi sigi min ni o bɛna ɲɛnamaya ni kuranɛ kalanw ani fɛ ka taa se kaburu yazura baaraw ye ni ala sɔnna o jumadon kelen in belebele a bi sɔrɔ ka bɔ joyilakaw fɛ yen ka kunda kɔnɔbugukaw kan wajulu kɛnɛ bi sigi kɔnɔbugu ale ye ndolanci kɛnɛba fana sanfɛ min filɛ nin ye Segu sira la o jumadon kelen sufɛ desanburu kalo tile 17 dugu mana jɛ sibiri la sa sɔgɔmada kɛnɛ o bɛ sigi kɔnɔbugukaw fana ye ka ɲininkali ani jaabiw kɛ ɲininkali minnu mana ye yen nɔ o sibiri don kelen de sufɛ fanakaw fana bi Faruku bisimila u ka ndolanci kɛnɛba kan école A ndolanci kɛnɛba olu fana ka wajulu kɛnɛ bi sigi u ye dugu mana jɛ kari la sa desanburu kalo tile 19 sɔgɔmada kɛnɛ bi sigi fanakaw fana ye ka se ka ɲininkali ni jaabi kɛ kɛnɛ sigi u fana ye
o baro de mana kunjɛ belebele bɛ sɔrɔ ka kunda Bamakɔ kan yanɔ faaba la k'aw hakilila jigi k'a fɔ nin taama in senfɛ belebele mana don dugu o dugu la a bɛ yala ka don maabaw kan i n'a fɔ laadala b'a kɛ cogo min na ka u bɛɛ lajɛlen fo ani ka ko bonya sigi u bɛɛ lajɛlen ma an b'a deli Ala fɛ yarabi Ala ka taama in kuncɛ hɛrɛ la hali sisan hakilila jigi bolo ma Umul Kayiri Bawumu Kɔnɛ ale ka ziyara a bɛ ka tenduruma ka gɛrɛ Révolution Hikmati Islamia ɲɛmaayaso u bɛ labɛnw na munna hali sisan ziyara ko in ka se ka a tɔ walankata ka taa fɛ a ɲɛbila baaraw inshallah taala min ni o bɛ ɲɛnamaya ni kaburu don sanuyaw ye sɔɔni dama olu nu bɛna na don an b'a deli Ala fɛ yarabi Ala ka baaraw bɛɛ lajɛlen fana latɛmɛ hɛrɛ la Isra wal Miraji kira ka sɛnɛyɛlɛ ni Ala sɔnna a fana bɛ ka tentenuma ka gɛrɛ ni o ye arajaba kalo tile 27 su ye Hikmati Islamia ɲɛmaayaso o bɛ labɛnbaw fana na o fana ɲɛnamayali ko la a bɛ ɲɛnamaya ni wajulu kɛnɛba sigilen ye sufɛ ka dugujɛ wulada ɲɛnamaya ni dugawu kalan kɛnɛba sigili ye Ala ka baaraw bɛɛ lajɛlen fana kuncɛ hɛrɛ la Révolution Hikmati Islamia muso denmisɛnninw ni o ye jeunefiw ye olu fana ka bureau sigili o san 15 ka ɲi ka dafa ni Ala sɔnna o Ala fo n'o Ala barikada kɛnɛw fana bɛ sigi février kalo tile 12 san 2022 a kɛnɛ fana kuntigiya bɛ kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛ taba Seydina Cheikh Umar Seydou Kulubali Faruku bolo Ayatullahi fi dini Ala ka kɛnɛw bɛɛ lajɛlen fana kuncɛ hɛrɛ ani baden na an bɛ kuntagala surunali kɛ sini ni Ala ma basi kɛ an bɛ kunnafoniya wɛrɛw ɲini ka di aw ma min ni nin si tɛ kelen ye an ka jamana Ala ka kolosuma ka ɲɛmajɔ kira bonya n'an karamɔgɔ Faruku n'a bɔnasɔnmu barika kosɔn sɔli ala rasuli